أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم وبارك على محمد وعلى محمد كما رحمت وباركت على إبراهيم وعلى إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مبلما شريف لا جبراني لا جبو أمبو فوكا ولي مندو كرن كرن على أو منو سغلين بي أنا جمانين كوكا أني جمانين كوننا فانغو فان أمبي الله سبحانه وتعالى دلي alaka kisina ka hina naka barka jidilin alaka oke an bela jelenka aw bismillah ka jemukan konnana no e spécial ramadani jemukan do ambe wuli ka se karamogo ma anika karamogo bismillah kenen konnana wala sa ambe kala horma min konnana fasamantiya munun ba kono ka se ka nyefoli ka islamawi ani aywa min kena ka ke akonnana o ka nyefo mogo ye wala sa bela jelenka se ka nyoro do soro sungolo in konnana o hukumu konnana bi ambe sogonin ko khadijatul kubra ale kalanso konnana ani an karamo min be nyogombolo e ustaz abdallah traoré ale may min be tafsir ke khadijatul kubra kalanso konnana abe sanchaman bo yani anga do korfo konnana amba fo assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Be Allah subhanahu wa ta'ala tando kanema ani kishi ani barka ko chaman banyini Allah ta'ala bolo aka uchaya kata aka chiden baka alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaka sahabau ani maoma ndoye asenda nola fokata se alqiyama dodoma okofe mbe lamelkila kelengina bela jelenfo ka tele sirifila ka allajelikila kelengina bela jelenfo mamunu be ka fo no unana kana anwa jata bidoina ka foli bila kata o kelengina bela jelema ka foli bila kata tele sirifila nyama pama no de a Sheikh Usman Haidara ka foli bila kata ma ani ika don ka fo maoma be ni kenenka mamunu kera anwere ka sobe no de haja maturi ka foli bila kata ma khadijatul kubra chew ani amuso ka foli bila kata o kelengelena bela jelema ka lajalikela kelengena bela jelenfo jalo kika foli ka akosigi ima inshallah. Ustaz Abdallah an wula ka se aw ma bi asabu ye walasa fendo be sungolo in konnana no e geleyay bo geleya dun fura o ye noyay sa zambe fe ka don yalma sungolo kono ka hina nyogona ani ka noya dake nyoy yalma nafa balawa ni nafa bala an nafa kana ka ke muni munye ani ni islamé ake atalan akana ka nafa juman soro min bato ango ke so samay Sherif la jabarani alajaba bela jilema alhamdulillah ame Allah subhanahu wa ta'ala tano alemi masauka masai masamumbe kafo na ale debe hunke adama don kelengelena bela jilei ibse ka jo ikado ika dita de la ambe masai fo masamumbe kafo ale de hine masai ale de jien hine labole masai walla hara hine kerenkerene masado ama nyine ale Allah ta'ala fe aka hine aka shuru ambela jelen ka jien fara la haraka kofe ambe shera ka fo mafoite fara kara ale Allah ta'ala yere kelempewe Muhammad aya ale ka chide ale mi anko hine kedila ikado danfen kelengelena bela jelen kadaka Allah subhanahu wa ta'ala ko amma alquran konnala alakira jogola kafo walaw kunta faddan ghalidha alqalbi lam faddu min hawli kafo e alaka chide ne kunkera ma ko gelentige ne kumake ma konogontige ne kumake hina bagay ikado sabo bela jelen kumbe boli kabo ikrefe nga ikomi ikra hina bagay ikra konogontige israka sabo bela jelen lakafo nyogoka hanna soro kabila munu kumbe note ka nyogon ka dimisira la ote nyogon ka kuma fo ote ben nga ikra sawabe ko bela jere fara nyogon ka ne ga hine sawabe amen nema ani kishi ni barka tamam banyini ka ke alakra Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaka sahabaw ani mauma turan no fe fokata se jodoma mbade alislamaw amfle ni ikado kalomuna ni togo de ka fo ko sunkalo ikado o koro fana ka fo ko hine kalo nafra ko sunkalo o koro de ka fo ko shahrur rahmah ikado hine kalo o de sunkalo surtout mbade amfle ni la haramuna ni wakati yerela ni wakati sungolo abenendo ikado geleya wakati ma ni anga nyaw taka laje olumumbe no o nyaw olubeke degay no olubeke moni
iba soro oluka gelen ka teme hari ubin ka gela ka teme maloka o kama an ka hine nyogona na an hine na nyogona ikado amaga hine ambe atonobo Allah subhanahu wa ta'ala ayela shulike anwe ka ke hine ka alquran aya chaman ba konnala alakira sallallahu alayhi wa sallam ale fana an lashu ka ke hine kelila adamade nyogona an ni nyogonche hari baga munun be ka fo ni o baga munun be no olute adamadenwe baga senfla baga munun be fofo o dishiga baga munun be no otekuma alakira sallallahu alayhi wa sallam ayan shu ka ke hine kelila o baga nunu kelenkelena bela jelenye emay mado ale aljana soro ika don ni hine nyogonya e bagan doye no ye wuluye a hinena wulula Allah subhanahu wa ta'ala aka bara wal nyumando ka do aljana kono ni wulu hineni sababu yayi minogo kumalela ale ammi ka fajila afalen ko fajila abora aya soro wulu do de fana be minogo ganendo o wulu fanana o kama ayi wulunye wulumbe ka nembo minogo geleya kama a jigina kolon konnala kata ka samara fa ko o mine a nyin flala ka bo kana o jita ka di wuluma ayi wulu de la mine adama dentere islametere kafiritere femeretere wulu de kodo ayi wulu ayo o lami o jila munke ikado alakira ko sallallahu alayhi wa sallam inafo abi hurairata binane aye aka hadisa konnala chugamna alakira ko Allah taala ni chenka bara nyumai ala ya awal nyuman don aye ka ke aljana kono don sawiyai o ye wulude mbade alislameo aha an adamaden ɲɔgɔn ni hinana i adamaden ɲɔgɔn na surutu i alislami ɲɔgɔn surutu i ni maa min ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alayhi wa sallam e kɛra sababu ye ka hinɛ dɔ ta k'a ɲɛsin o ma i k'a dɔn maa tɛ se ka o dan fɔ ka se a dan na ka d'a kan alakira ko sallallahu alayhi wa sallam maa o maa ne e de kɛra sababu ye ka maa kelen ka o sun tigɛ sunkalo kɔnɔna la o tigi ye baraji min sɔrɔ i k'a dɔn a ka sun na k'a daminɛ fajiri fo ka taa se i k'a dɔn fitiri seli ma a ye baraji o baraji sɔrɔ a kɔnɔna la ko Ala taala bɛ o baraji ɲɔgɔnna di e ma e min kɛra sababu ye ka tamaro den kelen ta k'a di sunbagatɔ ma k'a fɔ karisa nin minɛ i k'i sun tigɛ ni a ye e y'i ka baraji sɔrɔ wa i k'a dɔn nin fana ye a ka baraji dafalen sɔrɔ mun b'o kɛ o ye hinɛ ɲɔgɔnya de ye fo que an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn an ka tugu ɲɔgɔn kɔ ka suguriw ta ka o di ɲɔgɔn ma ka sunankariw ta ka o di ɲɔgɔn ma sunkaloba in kɔnɔna la i bɛ se ka nafakatuli kɛ nafakatuli fɛn na mun bɛ k'a fɔ n'o bɛ nafakatulikɛla yɛrɛ i b'a di min ma min bɛ o wasa e ma ye Ala taala ye a fɔ an ye alikuranɛ kɔnɔna la k'a fɔ lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun i k'a dɔn aw ka ɲumanya tɛ kɛ fiyewu aw tɛ kɛ maa ɲuman ye fiyewu aw tɛ alijana sɔrɔ fiyewu aw tɛ siratu tigɛ ɲumanya la fiyewu aw tɛ kɛ adamaden ɲuman ye fiyewu fo aw ka fɛn nafakatu fɛn mun bɛ k'a fɔ ni o kanu bɛ aw yɛrɛbakun yɔrɔ n'i taara e ka suntigɛyɔrɔ la jalo ka taa e ka suntigɛyɔrɔ ta k'a lajɛ k'i ka tabali sanfɛla ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ dumuni fasɔn suguya bɛɛ lajɛlen bɛ a kan n'i y'a ta k'a lajɛ namasa bɛ yen n'i y'a ta k'a lajɛ nɛmuruba bɛ yen n'i y'a ta k'a lajɛ pɔmu bɛ yen n'i y'a ta k'a lajɛ tobilifɛnw fana bɛ yen mɔni sigilen bɛ yen kini fana sigilen bɛ yen i b'a sɔrɔ dɔw ka yɔrɔ la hali sɔ fana sigilen bɛ u ka dumunikɛyɔrɔ fana na nin bɛɛ lajɛlen sigilen dɔ bɛ i k'a dɔn k'a fɔ tabali kelen sanfɛ e kelen bɛna nin bɛɛ lajɛlen dun e y'i sigi k'i miiri wa k'a fɔ e adamaden ɲɔgɔn dɔ bɛ yen tamaro den kelen dɔrɔmɛ kelen k'o don tamaro la i b'a sɔrɔ o se tɛ o ye k'a ka sun tigɛ o la yala e y'i sigi k'i miiri o la wa i dun b'a la ka nɛɛma fɛn o fɛn dun nin ye Ala taala bɛna i ɲininka nin nɛɛma kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na alikiyama don na e ma ye alakira Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam ale min ka fisa ni danfɛn bɛɛ lajɛlen ye alakira hinɛna a ka hinɛ bonyana a ka hinɛ sera hali baganw ma a ka hinɛ sera hali fɛn wɛrɛw ma minnu bɛ n'o tɛ bagan ye don dɔ la kira bɔra a ka so kɔnɔna la mun y'a labɔ a ka so kɔnɔna la kɔngɔ de kira labɔ a ka so kɔnɔna la kira bɔra kira b'a la ka taama ka taa sira fɛ a taara sɔrɔ Abubakar fana bɔra a ka so kɔnɔ mun ye Abubakar fana labɔ a ka so kɔnɔna la kɔngɔ de ye Abubakar fana labɔ a ka so kɔnɔna la u fila ye ɲɔgɔn kunbɛn Abubakar ye kira ɲininka mun ye e labɔ alakira ko Abubakar ma mun y'i labɔ o de fana ye ne labɔ n'o ye kɔngɔ ye o taatɔ la o taara Umar ibn Khattab fana kunbɛn o taara sɔrɔ Umar fana bɔtɔla don alakira ko ma mun ye e labɔ i k'a dɔn k'a fɔ Umar ko kɔngɔ de ye ne labɔ o y'u fara ɲɔgɔn kan ka taa alakira ka sahaba dɔ fɛ sallallahu alayhi wa sallam
o tara o sahaba in fe sahaba kenye ni chebelebele ba saba in natolai ako ma shite na duna mara bidugu kolo kola ma mun ben ka fo no ka duna ka bunka temene ka duna nununka ayo o lasigi afolla ka jumenke ay tamoro tinsa ne tige kanada alakira sallallahu alaihi wasallam anaka sahaba nunun koro ka fo ko aye nindun nye aw fana ne niye o ko fe cetara muruta alakira ka hina kama cetara muruta abe kata saga do kantige alakira ko ma sallallahu alaihi wasallam ita tola fleni mba don ibe kata muna ibe kata saga do de minaka o kantige nga memmi fiye ita tola fle saga minena ikata saga mine saga mumbe inka fo nono te saga muna ni mogo be o saga nono birika o ere nafani aye otmala nu mawu nafani saga min nono e ikanana o minede ani saga mumbe inka fo dembe saga min nono fanana ikanana o faga otmala ta saga de mine kana di ama saga mumbe inka fo shinta ala mimbe nono nabe nono biri ani den fana te saga min shina ikata o saga ikata o mine kana no o ika o kantige ka o di ama ala kira ka hina do flene sallallahu alaihi wasallam nga nteni yoro no fe nga harsa kira ka hina do flene ina fanga kuma be hina kan chogo ya muna ninko fesa ala kira sallallahu alaihi wasallam sogoni irane kana bla ukoro obeka dun wakati muna o kelen katla saga dunina wakati mina ala kira sallallahu alaihi wasallam ko thumma la tusaluna yawma idhin anin na'im ako Abubakar Umar nere mbe aw bela jelen wajulu an filɛ ka nin nɛɛma min dun ye nin nɛɛma min filɛ nin n'an bɛ ka a don ni sagasogo min filɛ nin n'an bɛ k'a don wa ala bɛna taa anw ɲininka ka bɔ nin nɛɛma in kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na alikiyama donna ala kira sallallahu alaihi wasallam a kɔnɔ fara a nɛɛma la nka i k'a dɔn a hamina alikiyama jɔ donna ale bɛna taa ɲininka mun na wala n bɛ min nɔfɛ dɔrɔn nafolotigiw m'a fɔ aw ka dɔ bɔ aw ka suntigɛ la dɛ nka fantan minnu bɛ yen k'a fɔ n'o olu tɛ u ka suntigɛ ɲɛnama sɔrɔ k'a suntigɛ ni a ye a y'a lajɛ aw ka hinɛ o la a y'a lajɛ aw ka dili kɛ u ma hali ni e taara ka taa malobɔrɔ kelen ta ka taa o di fantan dɔ ma i hinɛna la de o hali ni e taara ka taa namasa furu la ka taa namasa tinsan kelen san ka taa o di fantan dɔ ma i hinɛna a la de o wa alikiyama dɔ donna i k'a dɔn i b'o o nafa sɔrɔ i ɲɛ alikiyama dɔ donna wa hinɛbagatɔw i k'a dɔn ale Alahu Taala b'o olu de fɛ Alahu Taala bɛ hinɛbagatɔw de kanu e m'a ye ala ko k'a fɔ k'an ka hinɛ kɛ wa k'ale ala bɛ hinɛbagatɔw de kanu wa a ko cogo di alikuranɛ kɔnɔna la wa ahsinu inna allaha yuhibbul muhsinin ko aw ye ɲumanya kɛ wa ne ala bɛ ɲumankɛlaw de kanu ni ala ye e kanu isigi Alahu Taala bɛ sɔn ka e ɲangata wa nka e ka ɲumanya kɛ bani nin sunkalo in kɔnɔna la i bolo la foni nin sunkalo in kɔnɔna la i ɲɛda la foni nin sunkalo in kɔnɔna la i yɛrɛ lafiya ka bɔ maaw kɔrɔfɔli ma nin sunkalo in kɔnɔna la i yɛrɛ lafiya ka bɔ maaw juguya ma nin sunkalo in kɔnɔna la i yɛrɛ lafiya ni hun kɛli ye k'a di maaw ma e m'a fɔ e bɛ kira de nɔfɛ wa awɔ i bɛ kira de nɔfɛ alakira sallallahu alaihi wasallam a nana hadisi jɛlen kɔnɔna la k'a fɔ alakira Muhammadu ni sunkalo jɔra sallallahu alaihi wasallam ko a kun bɛ funanseriya kɛ ka tɛmɛ fiɲɛ citɔla fiɲɛ bɛ ci cogo min na yɔrɔ fiɲɛ bɛ ci ni vitesse ye dɛ fiɲɛ bɛ ci ni vitesse ye cogo min na wa ko kira ka funanseriya kun ka bon ka tɛmɛ fiɲɛ cili ka sunkalo kɔnɔna la Allahu akbar ni alakira de sallallahu alaihi wasallam ni ala ka ciden de sallallahu alaihi wasallam kuranɛ jiginna mun kan o de ye nin ye sallallahu alaihi wasallam mun ka aljana yirala la yan'a ka so mayɛlɛma ale de ye nin ye sallallahu alaihi wasallam a fɔra cɛ min ye k'a fɔ k'i bɛna jurumuko min kɛ i yafara ma wa i ye mun kɛ i yafara o bɛɛ lajɛlen ma ale de filɛ nin ye sallallahu alaihi wasallam ne ni e jɔyɔrɔ bɛ jumɛn na alakira kɔrɔ sallallahu alaihi wasallam a dun ma fɔ ne ni e ye fɔlɔ an ta yɔrɔ ma fɔ anw ye an bɛ taa yan fɛ wa an bɛ taa aljana de kɔnɔ wa o ma fɔ anw ye nka an ma jigiya a ka kɛ aljana ye ala k'o nɔgɔya aw bɛɛ lajɛlen o la n bɛ min nɔfɛ sa a ye funanseriya kɛ surutu maa minnu bɛ yen k'a fɔ ni ala ye sebaya dɔ kalifa u la a y'a bɔ k'a di a ye alakira ladege sallallahu alaihi wasallam a ye kira ka sahabaw ladege radiyallahu anhum e m'a ye wa alakira ka sahaba dɔ tun bɛ yen n'o de ye Usman bin Affan an filɛ gɛlɛya mun na nin ɲinan ɲɔko gɛlɛya mun filɛ nin an fɛ ɲinan wagati in na nin ɲɔgɔnna dɔ kun kɛra alakira ka wagati sallallahu alaihi wasallam wallahi fo sahaba dɔw olu kun bɛ taa golojalan u kun b'o o de dogi k'a magaya ka sɔrɔ k'a tigɛ ka sɔrɔ k'a dun o de kun ye ka dumunifɛn ye nka nin don in na se kun bɛ Usman bin Affan ye sebatigiw n kan bɛ aw de ma musow aw sen b'a la
cɛw aw sen b'a la denmisɛnw aw sen b'a la ala ye se kɛ aw maa minnu ye aw bɛɛ lajɛlen sen b'a la nin ye aw ka traite de ye nin ye aw ka promo de ye ni orange ye promo kɛ an bɛ girin a kan ni maltel ye promo kɛ an bɛ girin a kan wa nin ye ala taala ka promo nalen de ye i kana n'a to nin promo in ka taa ka i to yen tɛgɛman gɛlɛya kama ni nin promo in taara k'i to yen tɛgɛman gɛlɛya kama i bɛna nimisa dɔn na min tɛ bi ye Usman bin Affan a taara Sami jamana kan ka taa ɲaamɛ camanba ka taa olu kɔfa k'u kɔfa jumɛn na k'u kɔfa alikama la k'u kɔfa ɲɔw la o tuma la ka na n'a ye Madina kɔnɔna la a natɔ n'a ye Madina kɔnɔna la commerçant bɔra ka kunbɛn fan bɛɛ lajɛlen fɛ Usman bin Affan i ka nin alikama mun filɛ nin ye a bɔrɔ kelen a feere ma i k'a dɔn n b'a double i ye Usman ko tɛ dɔw ko n b'a double siɲɛ 2 a ko n t'a feere i ma dɔw sera fo siɲɛ 4 siɲɛ 5 Usman ko k'a t'a di olu si ma Usman ko ne ye n ka alikama mun filɛ nin ye n y'a feere yɔrɔ la feere yɔrɔ mun bɛ yen k'a fɔ aw si tɛ se ka o ɲɔgɔnna ta k'a di ne ma ka d'a kan a ye nɔgɔma sira de fɔ a ko ni bɔrɔ kelen o kelen filɛ nin ye n y'a feere fɛn ma mun bɛ yen k'a fɔ n'a bɛ nin ɲɔgɔnna 10 n'a b'o o di ne Usman bin Affan ma commerçant ko Usman ma an commerçant an bɛɛ lajɛlen filɛ kɛnɛ kan yan jɔn de bɛ yen k'a fɔ n'o o ye e ka ni bɔrɔ kelen san e ye siɲɛ 10 o commerçant bɛ min Usman bin Affan ko o tɛ aw cɛla yan sankolo danbaga dugukolo danbaga ne Usman danbaga aw danbaga aljana tigi i k'a dɔn k'a fɔ n y'a di o de ma o de y'a kanto alikuranɛ kɔnɔna la k'a fɔ man dha alladhi yuqridu allaha qardan hasanan fayudaa'ifahu ad'afan kathira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un wa n y'a di o ala de ma ala de y'a bolo jan k'a yira k'a fɔ ko jɔn ne bɛ dɔndɔli kɛ ale ala ma jɔn ne bɛ juru don ale ala la ale ala k'o double k'a double dante doubleli mun na i k'a dɔn k'a fɔ ale y'a di o ala in de ma bɔrɔ fɛn o fɛn mun filɛ nin ye n y'aw bɛɛ lajɛlen kɛ seere wa n y'a bɛɛ lajɛlen ta k'a di fantanw ma u ka taa dun n ye Usman n y'a di ala subhanahu wa ta'ala ma ni nafolotigi caman bɛ anw fɛ jamana in kɔnɔna la bi bi in na misiriw filɛ nin ye e ka taa misiriw da laban maa caman bɛ taa suntigɛ la yen bi bi in na e ɲɛna k'a fɔ u ka sun tigɛ u ka so kɔnɔ a man d'u ye wa a ka d'u ye u ka sun tigɛ u ka so kɔnɔna la nka wallahi k'a dɔn k'a fɔ se de tɛ u ye olu bɛ taa ɲini k'a di u denw ma k'a di u musow ma olu yɛrɛ bɛ fantanya ta ka t'u sigi misiri kɔnɔna la bɔlini ɲɛ 1 tamarɔden 2 tamarɔden 3 takula damadɔ olu b'o o kɔrɔ dɔw ka t'u sigi denbaya ɲɛkɔrɔ denbaya kana denw kana baba ne ko e mana ni namasa ye bi wa ne ko e mana ni nemuruba ye bi wa ne ko tamarɔ tɛ yen wa n ko karisalakaw donna ni nin ye u ka so kɔnɔ karisalakaw donna ni nin ye olu ka so kɔnɔ olu bɛ maloya o la o de kama maa caman bɛ taa misiri kɔnɔna la n bani alisilamɛw faamaw a y'aw kɔfilɛ i k'a dɔn k'a fɔ nafolo in i k'a dɔn k'a fɔ foyi tɛ a ye ɲumanya kɛ a ka hɔn kɛ fantanw ye a ye dili kɛ fantanw ma lahara jɔ na wallahi a b'a sɔrɔ aw ɲɛ alikiyama dɔ na ala y'o de fɔ n'i ye fɛn o fɛn bila i yɛrɛ ɲɛ i b'a sɔrɔ ala taala ɲɛ i b'a sɔrɔ ala bolo alikiyama dɔ na foyi tɛ nagasi ka bɔ a la foyi tɛ bɔ a la i b'a sɔrɔ i ɲɛ n'i y'a bila ni ŋaniya min ye i b'a sɔrɔ n'o ŋaniya in de ye an bɛ ala taala deli an ka nafolotigiw ala ka o kari ala ka kariya ta k'a di an n'o bɛɛ lajɛlen ma fɛn kelen de bɛ yen n badenw ɲɛlikɛla wallahi i tasɔn ɲɛlikɛla la maa mun bɛ yen k'a fɔ n'a b'a bɔ k'a di a b'a bɔ a numan fɛ a b'a bɔ a kini fɛ a b'a bɔ su fɛ a b'a bɔ tile fɛ a bɛ fantanw ɲɛji cɛ i kɔlɔsi o la maa camanba bɛ yen nafolotigi camanba bɛ yen tɔgɔtigi camanba bɛ yen o caman sen bɛ kari dingɛ dɔ kɔnɔ k'a bɔ ka bin janfan sababuya la wallahi ɲumankɛla tɛ bin dingɛ kɔnɔna la abada ɲumankɛla bɛ sɛgɛn nka a tɛ lebu abada e m'a ye wa alakira sallallahu alayhi wa sallam tumana mun na k'a fɔ jibirila jiginna a kan k'a to kuluwo kɔnɔna la k'a fɔ ko kalan kɛ a ko i k'a dɔn ne tɛ kalankɛla ye a bolibagatɔ donna jɔn kan a donna khadijatul kubra de kan khadija min y'a ka nafolo ta k'a di ala subhanahu wa ta'ala ma ale min y'a ka sanu feere k'a don ala ko dafɛ ale min y'a ka sanu feere k'a di alakira ma sallallahu alayhi wa sallam diinɛ dɛmɛ ni a ye fo kira bɛ waso ni musoba mun ye n'a ka nafolo n'a ka funansira sababuya ye o de ye khadijatul kubra ye o khadija ko cogo di a ko alakira ma sallallahu alayhi wa sallam tumana min na kira donna a kan tumana min na kira donna khadijatul kubra kan kira ko a ma i k'a dɔn k'a fɔ zammiluni dasiruni a ye n datugu fini birin kan n ye fɛn dɔ ye fɛn bɛ n'a ye n jatigɛ
amba khadija ko alakrama sallallahu alaihi wasallam ako kalla la yukhzika Allah ko alaka chide ko wallahi Allah taala ti lebu abada ebe nyumanya munke Allah taala ti lebu abada ebe hina fanta mununa Allah taala ti lebu abada ebe hina tesabato mununa Allah taala ti lebu abada e hina munke mamun be ka fo no obe hina ke Allah taala to lebu abada ni asra khadija salama yare majigin koy nga ayini don ka fo nyumankela Allah taala to lebu abada aha nen awsigi ku mu yesisa muna ante dobo ka de kana jo iyere la de iga drome kele mu mi bolo atlan fly iga da dote ka ta dodi fantan doma kadaka ni mum bla iyere nya alkama dodona ibita ore srainya alkama dodona al sungolo mum flene iga don hine kalodo anga hine nyona anga nyonye jiche usaza anga baran ye wati kode anga wati ale sensera ka se ambe fe kuma kunche kuma juma bi bolo ni bela jelen ko fe wala sa salama ko ke aywa samayi ani fana aywa sungolo ina nafa munun bala ka se ka o fara o nafa kan ambe fe ko la salama ma ame Allah taala fo ko kura ka soli kala kira sallallahu alaihi wasallam kuma mun fleni ambe lajeli kala fo ka an karamo fana fo munun be no u bora fo tresri flala kana anga jata yan ko u fo ka o wal nyumandon kala yoron yere ka u ma fo ko wal nyumandon o te benen ko fe kuma nunun te ina fo ame ka temps de perdi kuma nunun ke kun jime wala sa iga bara ke ni kuma nunun ye kadaka alakira sallallahu alaihi wasallam ka sahaba kun kera ne uye qur'an ayamu medro ibai obe bo wuli ka bara ke ni ay kadaka ambora ka min fo re man zal ladhi yuqridu Allah qardan hasana sahaba ke do kumbe no ye abu dahdah fi to do kundo jalu fento gay iga donga fot manam nani ayen jigina ko jonne be dondo like alay otma alaka jida e ka double aye ka ire la dron ka fo no luku qur'an aya me dro be baraka ni aye wala ni kuma jime na folo tugu ni kuma menen ko fe uga baraka ni aye ka fo dowrete politique côté jamfan côté ka o nyishi ngata alama ko dedo amiga mun fo ala ko dedo amiga ala ta de fo teresiri fila atigi Usman Sharif Madan Haidara ale ka kuma tew e fana ka kuma tew ne fana ka kuma tew ala ka kuma dedo kira ka kuma kan dedo manam na ala kira ni hadisa ani ayani fo ka fo man zal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu ad'afan kathiran wallahu yaqbir ayin fawati madra abi dahdah awilla fiento do ayati ketane ala kira ibulu bemi kira ibulu bemi واتجا منك اتجا دي على كرام صلى الله عليه وسلم اكو على كرا اي ايا من فسغاكا اسغيناكا اكو والله ني اي كان شيري سبب فون فبين كنكا نيا بلا جلن كان شيري ngana wo foro mun flene madina bodala ni tamoro jukke me worobe akonnala nya bela jeli ni Allah subhanahu wa ta'ala ma Allahu o fiento de nya bedi Allah ta'ala ma wala sa alkama jorona Allah ta'ala kan ngasara double ka dima ayo fo mun ke amasigide kadaka wasoro amuso ani abba ana dem olube foro konnala wala sa olu kana tamaro dengelen taka dun ala nioro la afiento willa ka deme fakata do ka foro kono aduna ka foro kono na akon foro muso mba ndem aya fo bela jele aya ka mirawnche aka bo foro konnala nyaadi Allah ta'ala makadaka Allah ta'ala ko jonne be jurudo ala aleba sara otiki nya jurudo Allah subhanahu wa ta'ala ora mina wasoro segugu fale mo bolo tamaro la o ya bela jelen bon jalo otmala ka bon na wo foro ko fo kata se abu dahdah salima amate men na wo foro kare feble wala nikma in foli jme wala sa amuni kuma me akala para miskina be bela jelen ka kare konnala de sabato be bela jelen ka so krefe misiru be absaka deme ka waro muna kuma nte kuma me ka fo nam ga tamperdi ambe Allah taala dil afama ko nyuma ala ka di nafulti kelengena bela jelema ala ka di herekela kelengena bela jelema wa nafulo dili jalo atem nafulo nagashide ala kira sallallahu alaihi wasallam ko wallahi ko do meleke flabi jinga ko sanfe do meleke flabi jigi meleke fo no o jigina o ba fo ala mao maya kan nafulo nafaqatu bitle kono ala ka do fara kan nafulo kan o be yele o be do o bita meleke wala be jigi wa fo ala mao ma be no kra tege ma gelege akan nafulo kan ama son ka fembo ka di ka ba kan nafulo la ala ika tachien do kan nafulo la ala ko kan nafulo halaki ika tasma menala ika ke yeko flay o meleke be jelekata meleke ndum flen la ya'sun Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun olute ala soso ala munu yamara mina olu boreke olu dalina ka bon norala olu ka do be biya o la ibanga na foldi chama mun ga na folo be halaki mimbe ka forno ka ko be chablo ambe ala tala dil ala ka here kam bela jele utmala o be kan shana ko wakati sera jalo amma nyongire ni yorena ala ka here kam bela jele kasrifla maw ka o bela jele fo ala ka here kam bela jele Ustaz Abdallah ambi foki wala nyumondo kani korofol kanu ni chenyi nununa blasirali ni fi flate kelen fora
hakilla lameba bela jelen famiya soro nin kuma nunu na a kunye wasa uka ameka do faraka jidili ani nafa munun be sungolo konnana uka se ka cesiri ke wartigu fana nyoro kuma forala u fana ka don ka foko nyumanke na ma fe min fara nafolo ka ate foi boala wala ambe ala deli ani ka sigi ala kana ninke alaban ambe foli sigi awma aw munun kun sogole banani wati konnana ambe Allah subhanahu wa ta'ala deli an karamo baraka kuma munun fo ala ka on ke jonye mumbo umeni ay wa duskunye nanya me anga barake nay karamo ka laseli su anitle akunte ku kalanendo akunte ka fo ku be se kuma na akunye dron ka fo ko ala e kuma min fo fa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin ako ala kirama hakilla jiginke abi mumunu nafa wala ni mami ko ki islamé wati wati nin kuma nunu bi duskun jidi katade nin kuma nunu be dofre ka ala nyesranya ka nin kuma nunu bato ibe ko segin kabo ika jugumauna wala mi Allah subhanahu wa ta'ala diri amise karamo munu mo be blasirali kam munu fo ala ka onke jonyi mumbu ulame ambe kalanso mina ala ka barka do kalanso ina Allah subhanahu wa ta'ala diri jamana gamaya min bala ala ka geleya imba ka ufo ka wali nyumando jamana kono jamana ko ka Allah subhanahu wa ta'ala diri ala ka sigwera irana wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh